Tarata septembre kalo tile mugan ani fila san ba fila ni mugan aw minnu sɔgɔlenma na bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma k'a yira ko an ka bi bakuruba olu bɛ tali kɛ min ni o ye Mali magobatigiw ka jɛkulu ni a bɛ wele nanzarakan na ko Conseil national du patronat du Mali olu ka kiiri tigɛra jaabiw olu bɛna di sɔɔni min ni o ye Mali douaniers ye olu ye tɛgɛ da kɛ min ni o ye sanu kilogramu 143 la Guinée dancɛ la ɲaw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye a bɛ waati jan bɔ kiiri bɛ Mamadu Sense Kulibali ani Amadu Sankare ni bɛɛ b'ale wele ko Jaje olu ni ɲɔgɔn cɛ min ni o bɛ tali kɛ Mali magobatigiw olu ka jɛkuluba o ɲɛmaaya ko la kalata min kɛra octobre kalo tile 8 san 2020 Mamadu Sense Kulibali ale sugantira ni ka kɛ jɛkulu ɲɛmaaya ye kura yani o cɛ o y'a sɔrɔ Amadu Sankare ale kun ye a ka kalata kɛ septembre kalo tile 26 san 2020 si ma sɔn si ka sebaya ma a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye ɲɔgɔn sama ni ka se kiiriso la kiiri sa ale tigɛra min o ye Bamako kinanina o kiiri tigɛ soba la kɛnɛ yɛrɛ sa a ɲɛmaaya o kun bɛ ɲɛma min bolo o ye Kasimu Kone ye ale ye ɲininkali fɛn fɛn ni o kɛra Amadu Sankare Jaje la walasa min o ye daluya ye min bɛ a ka kalata in o sigira daluya min kan a kana ni o ye o ma se ka na sarati fɛn fɛn ni o dara ye o bɛɛ kɔrɔ min o ye daluya ye o fosi o ma se ka sɔrɔ Amadu Sankare ale bolo o de ye kosɔn jateminɛw y'a yira ko Mamadu Sense Kulibali ko ale de bɛna suganti ni ka kɛ Mali magobatigiw olu ka jɛkuluba o ɲɛmaa ye nka yani o cɛ an dalen b'a la ko kiiri in jaabi o kan ka bɔ nin kalo in tɔ kɔnɔ walima san kura daminɛ na nka nin waati in na jɛkulu min ni a bɛ Mali magobatigiw u ka tɔn o ko ɲɛmaaya la olu bɛ ka kulu in yɛrɛ a baaraw kɛ diɲɛ don o don kari tɛmɛnen Mali douaniers ye tɛgɛ da kɛ sanu kilogramu 143 la min ni o bɛ bɛn sefa wari miliyari 4 musaka ɲɔgɔnna ma kunnafoni y'a yira ko sanu in o kun bɛ mobilitigi dɔ bolo a tun bɛ ka i kunda Laginɛ kan ka d'a kan a minɛna Mali ani Guinée dancɛ la min ni o ye douanier ɲɛmaa min ni ale tun bɛ yɔrɔ la ni o ye inspecteur de douane Nuhum Kone ale ka jateminɛw o y'a yira ko ale n'a ka cɛdenw ko u ka wulikajɔ o sɛgɛsɛgɛli ko o de kɛra sababu ye min ni o ye nin baara in ye a bɛ se ka kɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra Sibi ani Kuremale o furancɛ la k'a yira u la ko sanu ale kilogramu 143 ni a musaka bɛ t'i jɔ fo sefa wari miliyari 4 na o de minɛna Mali douaniers fɛ ni kabakoko ye min ni ale kɛra Sikaso polisi komisariya fɔlɔ ni ale ɲɛmaaba yɛrɛ ye Koniba Cɛla ye ale y'a yira ko nin waati in na ale ye tɛgɛda kɛ zone belebeleba dɔ kan Sikaso mara la ko in yɛrɛ sɔrɔla mun de fɛ min ni o ye Sikaso duguden dɔ ale ka bolimafɛn moto o de kun suyɛnna a yalatɔ de taara bɔ moto in kan dɔ bolo sugu la a ko nin y'ale ka moto ye kumaw sama-samana ɲɔgɔn fɛ ale bolila ni ka taa Sikaso komisariya fɔlɔ la ka taa a makasi olu ye olu ka wulikajɔ o sɛgɛsɛgɛw de senfɛ u taara ka taa u tɛgɛ da cɛ in kan ni k'a minɛ kuma jɔlen fosi ma sɔrɔ a da o kɔ sɛgɛsɛgɛliw bolila ni ka taa se fo a yɛrɛ dagayɔrɔ la ka taa min ni o ye moto 8 ani maa magoɲɛfɛn caman wɛrɛ olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ni zone belebeleba in fɛ a ka dagayɔrɔ la o siratigɛ la an ko nin waati in bɛ kɛ sababu ye min ni o ye Sikasokaw ye olu bɛ se ka lafiya nka welekada min bɛ yen o ye ni dugudenw ni lakana tigilamɔgɔw n'u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ ko caman olu bɛ se ka kɔlɔsi walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kisi cogoya min na nin kabako in bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛw la an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan